Foli ani tanu ni waleɲuman dɔn ko ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin sanga in na ka fɔ kɔnɔ a lamunu n'a tɛnkundugu la ani k'a dɔn faso kɔnɔ ani faso kɔ kan an ka foli ni barikada bɛ kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye n'an y'u barikada k'u waleɲuman dɔn an bɛ masaba in tanu anw ni olu an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jabaru wahido sofila masako do k'a barikada ni ka waleɲuman dɔn sanga ni waati kɛnɛ bɛɛ k'a ka kɛta bɛɛ fana na o kadara kɔnɔ n'an ye jabaru masa tanu kɛnɛ min ka rasulu bi tanu k'a barikada ni ka waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi ba ye ala k'o jiriya kan k'a masaw sɛbɛkɔrɔ fo k'u barikada ni k'u waleɲuman dɔn ka duwawu k'u ye ali bi ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ayiwa minnu bi tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ka kanuba jama fo ka segin k'u barikada tuguni ayiwa min ye k'a dɔn kulu ye fila ye nka hakɛto bɛ jabarani filɛbaw ye k'a sabu kɛ i k'a dɔn o fari man d'a la kosɛbɛ nka cɛsiri ni wulikajɔw bi senna ni ala ka jɛ yan'an tila waatiw cɛ n'an ɲɛ sɔrɔla jabarani lajɛbaw olu fana n'u ka damu ta nka nin sanga in na an ni k'a dɔn kumaso lamɛnbaw bi ɲɔgɔn na n'o ye arajo lamɛnbaw ye k'u bɛɛ ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye a fɔ k'u ka bisimila ayiwa min ye k'a dɔn kunnafoni kɛnɛ ye nin ye ka ɲɛsin olu ma u fana bɔ kunnasiri kɔnɔ an y'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la o kelen kelenw sugandira an fɛ ni ala ka jɛ o na k'u garijɛgɛ ye an bɛ dugawu kɛ kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamadako ɲuman ala ka nɔgɔya olu ye a laseko ɲuman nɔgɔya anw ye k'a mabɛn k'a cari suya kɔlɛtigi nɛgɛ sujurutigiw don ala k'o nɔgɔya u fana ye k'a fɛ yɛrɛ ko tarawele o baasi tɛ ba ni denmisɛnw na denbaya ka kɛnɛ kɔnɔ alhamdulillah bisimila i ka kɛnɛ kɔnɔ n bɛ ala ta min ka kɛnɛ tɔɔrɔ si t'a la baasi t'u la barikala kuma min ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye a ka dɔ Seydina Umar Keita kosɛbɛ ale bɛ réalisation na nka an bɛ min fɔ télé kɔni a tɛna tɛmɛ télé fɛ bi ale murutilen do fɔlɔ murutilen do fɔlɔ min ye a ka dɔ an yɛrɛ dɔgɔkɛ Ndaw ale bɛ ka dɔ nɛgɛw karafe la kosɛbɛ Bouakar Jarabad ale bɛ difu la min ye Kuyate Keita an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Awa Kuyate Keita ka foli lase Jamadugu Kɛfa ma sécurité renforcée a gulogulumugu ko ale Kɛfa ko ale ba mais bita ma jare jaw de télé bankun ye ni télé bankun don oui c'est vrai c'est pas jaré voilà c'est pas jaré l'affaire a ka gɛlɛn dɛ parce que ja télé yɛrɛ sa jare ko ka bon télé yɛrɛ jare ko non ne ko fɛn kɛlen don ala de fɛfɛlan jongo ala e ka i ɲɛngɛnɛ bɔ a fɛ ta n'o tɛ ma foyi faamu k'u la na ne mɛ an kungo la dɛ fɛfɛla n tɛ k'a jate ye kosɛbɛ dɛ n tɛ k'a jate ye kosɛbɛ kari man b'a ŋɔni n m'a jate ye kosɛbɛ mɛnɛ n m'a jate ye kosɛbɛ o kumana Yusu i k'a dɔn kunnafoni kɔni an sigilen don o kama nka i y'a fɔ cogo min na jabarani ale filɛbaw an kɔni bɛ se ka hakɛto belebele de ɲini olu fɛ bi k'a sabu kɛ a bɛ se ka koron ka bɛn ni waatiw fana ye sabu an ka suya kɔlɛtigiw u kɛɲɛ man di ko caman na dɛ kɛɲɛ man di ko caman na nka a ma jare ja o de ye télé yɛrɛ bankun ye o kuma an tɛ taa n'a ye i t'a minɛ n'a minɛ sa kɛ Moro n'i y'a di an b'a minɛ o diyara n ye min ye Mali tribune ale kumanen don ko cogo di min ye a k'a dɔn ka jamana nafolo ŋanamuni k'a kɛlɛ a k'a dɔn ko Asimu Goyita k'a na kɛ ka ɲa ka tɛmɛ bandaw kan wa nin kuma kɔni bɛ sen na min ye i k'a dɔn bandaw Moro ale yɛrɛ a k'a dɔn ale kɔni gɛnna fo ka wulu a nɔfɛ Moro i k'a dɔn fɔbali ale y'o fɔ don min a k'a dɔn ka marabɔ INT mɔgɔw la min ye ka lajaba ta ka INDM sɛgɛrɛ mani terema ye Mali jaja ala kun kana fɔ a ti fɔ ya waati a digira INTM na a b'u tɔɔrɔ ka dɔ jaja a ma ala tɔɔrɔ ayi min ye a ka dɔ maa y'a fɔ n tɛ démissionner min ye ne kɔni tɛ walansɛbɛ a bɛɛ lajɛlen ye a ka dɔ démissionnera wajibi ka tuwari ma dɔw ko k'olu yɛrɛ t'a dɔw b'a di maa min ma diba nana a y'a di a banna e ma ye kuma ni teretɔ de don Mali la bɛɛ k'i hakili to nin na maaw bɛ ka ko in kɛ fɛn min ye a kana bɔ i da dɛ fɔlɔ tɛ fila tɛ saba tɛ a dɔ la hali n'o ma kɛ laada sigilen ye farati kan ka k'o la dɛ je démissionnerai pas hali u k'a farati bɔ tubabukan na Mali la bon a kan ka bɔ an ka vocabulaire kɔnɔna Mali vocabulaire a kan ka bɔ o kɔnɔna awɔ a kan ka bɔ Mali vocabulaire la je vais pas démissionner ko n tɛ démissionner je ne démissionnerai pas n tɛ Mali kuma ni teretɔ don hali n'i bɛ tasa juni kan'a fɔ n'i y'a fɔ k'i to hali États-Unis n'i nana a daminɛna jɔni na dɛ Baba Musa kɛ ala ka hinɛ la Sénégal Musa Traoré ko n tɛ fɔ n da joli ma n tɛ fɔ n da joli ma a ye sabali n'o tɛ n bɛ jahanama siraw kunna o bɔlen jɔni san Musa Mara fana y'a fɔ
wasabulo yɛrɛ kɔnɔ koyi yan'o cɛ kɛ yan'o cɛ wa n to ma de y'a fɔ Sɛki Modibo Jara kɔnɔ ale kuma fɔ k'a tɛ dɛ a ko ale t'a dɔn a b'a di maa min de ma a diba di te ale b'a di maa min ma dɔw ma ko tɛ u y'a diba yira la a diba nana don min ale y'a di n dɔgɔkɛ nana a nɔfɛ o bɔlen jɔni o bɔlen Musa Mara wasabulo kɔnɔ k'ale ni jamana ɲɛmaa cɛ bɛn tama k'ale tɛ wala sɛmɛ maa si ye a banna a y'a sɛmɛ o bɔlen ka jɔn dun k'a fɔ mun y'a fɔ nka ale fana funna ka fili o bɔlen weza ba y'a fɔ en dernière position Badaw ale y'a fɔ kɔnɔ wari malidenw ɲɛkɔrɔ ye Maro namu i ye maa min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn commandant Baba Sise ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ aw k'a dɔn min ye kunnafonidilaw ɲɛna a ko awa min ye gouvernement ka fɛɛrɛ minnu tigɛlen don vice président n'o ye Assimi Goïta ale kun y'a ɲɛfɔ bandaw ɲɛna ko loi d'orientation de programmation militaire min ye aw k'a dɔn l'OPMI ye i k'a dɔn k'u k'a lajɛ ka nin dossier bɛɛ lajɛlen bɔ walasa an ka wolomasiri tabaw olu ka baara a bɛ se ka taa ɲɛnɛ cogo min na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a dɔrɔmɛ kelen bɛ maa min kɔnɔ a na sama ka bɔ i kɔnɔ a t'a dɔn min ye k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ an dun sigilen bɛ k'o kɔnɔ sa an sigilen bɛ k'o kɔnɔ dɛ ala k'o don ɲuman yira malidenw na n'o tɛ dusukasi b'an faa koyi a banna Moro ko kɛra aw k'a dɔn conseil de défense olu ka lajɛ dɔ fɛ nka i k'a dɔn awa min ye ko blocage kɛra o fanfɛla na ko ba a y'o bloqué n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o blocage caman i k'a dɔn ko ba y'o de kɛ koyi i k'a dɔn awa maa minnu bɛ yen ni hali bi n'olu bɛ yen k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka ko k'i k'a dɔn k'olu tɔgɔjugu b'a la ko k'olu bɛɛ lajɛlen n ko ba yɛrɛ minisiri y'a kɛ a y'a kɛ a kɛra garde corps ye wa a bɛ protocole ko bɛɛ kalama ça fait e ɲɛ bɛ bloqué filɛ nin ye a ma ɲi dɛ fo n'a y'i bɔ Aja Sumano ka bloqué la Aja Sumano a yɛrɛ bɛ yan bi a ko ni seri y'i sɔrɔ k'i bloqué voilà o blocage kɔni ka ɲi mais bandaw ye bloquéli min kɛ o bloquéli masina ninnu ma ɲi Bon Appétit la a bɛ yan bi ala janvier bɛ na o ko seri taara Portugal ko k'ale to ko ni seri y'i sɔrɔ k'i bloqué ala ko bari bɛ sumaya mais i ka ko ka bon vieux ma dɛ vieux fana ka ko ka bon ma dɛ tiɲɛ yɛrɛ la kunu maa sɛbɛ don dɛ kunu plaisir a ko plaisir ma ko k'a fɔ directeur ye ko cɛ si kana se ale kɔrɔkɛ ma n'o ye Modibo Sanogo ye voilà wallahi a y'a fɔ ta téléphone na plaisir ye ayi vieux filɛ nin ye n ka maa sɛbɛ don dɛ ala ye ko ni min sera ale kɔrɔkɛ Modibo Sanogo ma k'a b'a n'ale cɛ a b'i chuter fɔ jɔ u ka Modibo Jakite ɲininka Sarimaliya Modibo Jakite Super Coupe la Youssou fitinin bɛ an bɛ ka sari ye jɛman pasipasi ye Real fana ka kulusi ye jɛman ye fitinin muluka Super Coupe yɛrɛ a ntola bantɔ ale ye ntola minɛ i kɔrɔ k'i kunkɔrɔ ta ka vieux ka kiloti jɛman ye k'o kolonkolon vieux senkɔrɔ o bɛ kɛ yan nka y'a tigɛ a la fo jɔ bɛ yɛrɛ ne ko n y'a to ala ma a don y'a sɔrɔ anw ye sadisiw ye a ye bɔnɛ jigin an kan koyi vieux bɛ Real la vieux ye bɔnɛ jigin an kan don Modibo Jakite a nimisara mun na a y'a kɛ nka a kɛra kaba Aliji Traoré de kun don Aliji Traoré a tun bɛ Jelibugu la Aliji don Moro min ye avocado ko bandaw ye nin bɛɛ lajɛlen bloqué blocage ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye avocado gundala ko fɛn fɛn bɛ yen min n'o kan ka to wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a taar'o dangɛnɛ ma avocado jamana wɛrɛw la Moro ko nin bɛɛ lajɛlen de kɛra min ye sɔrɔdasiw dimi ye Moro avocado ye kangari sugu bɛɛ lajɛlen da i k'a dɔn ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen kɛ a ko cɛkɔrɔba in k'a kɔni kun tɛ u lamɛn n'o tɛmɛna ka bɔ yen de don cɛkɔrɔbaya de y'a kɛ a tun tɛ to foro la kelen a ma n'a yɛrɛ ma koyi n k'u taara a nɔfɛ de Moro min ye kabini ntɛnɛn novembre kalo tile 20 ni aw k'a dɔn nin ko ninnu daminɛna Moro i k'a dɔn n'olu ye banda wele min aw k'a dɔn vérificateur général yɛrɛ tun ye min bɔ k'a bɔ k'a bin n'o ye aw k'a dɔn miliyari 300 ye Moro aw k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen e hakili b'a la aw k'a dɔn fanga sɛnɛmatɔn olu tun b'a fɔ k'a fɔ aw min ye armée dɔrɔn na ko miliyari 1000 ani miliyari 200 ani miliyari 30 k'o den kana mun na miliyari 2015 ani 2019 ni ɲɔgɔn cɛ ni maa b'a fɔ ko ka da bandaw ɲininka kalo 9 kɛ la minnu y'o ŋanamu ɲininkali tɛ fɔlɔ olu la mais ale tun tɛ ministre de la défense ya
a waati la ngale fana ko o bɛɛ bɛ ɲininka kɛ n'a fana kun bɛ yen bɛɛ bɛ ɲininka wala min bɔr'o la e b'o dɔn ne t'o dɔn dɛ Moro tiɲɛ tɔgɔ ma min ye Baba Sise a ko awa k'a dɔn siga t'a la fiyewu hali min ye kalafili o ko minnu kun bɛ yen k'a kun gɛn bɛ k'o sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bloqué waati dun bɛ ka taa min ye awa k'a dɔn waati dun bɛ ka se min dira k'a fɔ awa min ye a ka baara kɛ ka danni na i k'a dɔn yɛlɛma a ka fanga mara ka danni na k'o bɛ ka se k'a ma ɲɛ min kɔ k'olu y'a kɔni kɛ y'a kɛ ten. Donc sina ka transition partagée 9 mois ko kuma yɛrɛ kun tɛ sara asimuna bilen ne m'a fɔ n ko k'a kɛ den kɛrɛfɛ ma ye n ko sabajɛ kelen bɛ naamu fɛ an m'o fɔ yan wa maa sabajɛ kelen bɛ naamu fɛ k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ja kelen min bɛ naamu fɛ o bɛna tɔ fila bila sinama sira fana fɛ barika Ala ye ko ye jɔ latigɛ ko ka ca dɛ latigɛ ko ka ca bolo min ye si don mɔna k'o bolo de b'a bɔ a kɛra o ye ba a bɛna don min ni maa min tun y'a fɔ a ye a t'a faamu an y'a fɔ yan nɔ n ko démission n ko kɔrɔ tɛ k'i bɛ se baara la ayi o tɛ dɛ ko kɔrɔ tɛ k'i bɛ fɛn dɔ ayi o tɛ dusu fana bɛ démission dɔw yɛrɛ ye carence dogotɔla de maa bɛ dusu fana bɛ démission dɔw latigɛ a banna nka k'a sɔrɔ i m'a ye wa kow ka ca Ala k'an kunna ja yarabi Ala k'an bɛɛ sababa ma a ko mana kɛ Dawuda fɛ a mana don Dawuda fɛ Ala ka malidenw ka hɛrɛ de bɔ a kɔnɔ dɔrɔn o hami de b'an na n'o tɛ i k'a dɔn a kana kɛ sonsoro taara sonsoro nana anw ma tila sonsoro ko la maa tɛ i k'a dɔn jalaminɛ kɛ ka banakɔtaa fana ko dɛ o ko kɔni ma tila kasako la hali bi Ala kana an da in ko ye Yusu n bɛ indicateur de renouveau ta kamalen ni daɲɛ kelen tigi a bi yan nɔ kuma fila tɛ bɔ a da daɲɛ kelen daki a bɔra k'i jɔ bi tuguni Dramane Aliu Kɔnɛ a ko Asimi bɛ ka taa sira min fɛ k'a bɛ sɔn ka kɛ ɲɛrɔbatigi ye o kumana fɛn min k'a dɔn ko hali n'a y'a sɔrɔ CEDEAO olu ka jamakuluba min nana Bamakɔ yan n'o y'u ka délégation ye olu kɔni dusumakasalenba de taara ka ɲɛsin k'a dɔn fanga dafiribaw ma sabu u ma ɲɔgɔn faamu kuma la u dusu kasilen taara koyi fɛn min ye k'a dɔn jamana ɲɛmaw olu kɔni minnu bɛ yen ayiwa min ye k'a dɔn k'a fɔ o ko ye sa ko bi u y'a yira sa k'a fɔ ko min kɛlen don ka fanga ta nin waati in na n'o ye fanga dafiri ye k'o kɛ ka fanga ta a ka diya colonel Asimi Goyita bolo fɛn min ye k'a dɔn nin ko ye sa ko a kɔni tɔ ye fɛn min ye k'u b'a wajibiya a yɛrɛ kan sa a ka waati bolodalen a k'o de bonya n'o ye k'a dɔn k'a fɔ min ye k'a dɔn kalo 18 min bolodara fɛn min ye fanga furancɛ fanga u ka kow ɲɛnabɔ o kɔnɔna la ayiwa ko u b'a ɲini a fɛ a ko kalo 18 a k'o ko bonya ayiwa ko fɛn min ye k'a dɔn ko ninnu ye ko sugandiliw ko olu bɛna kɛ min ye k'a dɔn o sugandili fana bɛna kɛ cogo jumɛn na o bɛ kɛ ni sago de ye k'a dɔn sago ni dungɔ fɛn min ye fangabulon ɲɛma kura o tali ko ye a kɔni mana bɔ Dawuda fɛ ko min ye k'a dɔn maa fanba ye sa ayiwa olu kɔni jamana minnu bɛ an ni minnu jɛlen don ko ma an ka farafinna bankun jamana ninnu o jamana ɲɛmaa caman olu kɔni n'u hakili jagabɔ nin ko in kan ayiwa min ye k'a dɔn yaasa ka fɛɛrɛ ni dabaliw sɔrɔ cogo min na Mali a tɛ se ka jigin i k'a dɔn k'a fɔ dingɛ kɔnɔ an kana na waatiw bila ka tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ gansan ten a dɔ la fɛn min ye k'a dɔn Cadi ta ye o kɔni ye hakilina ɲuman caman di maaw ma ani k'a dɔn jamana ɲɛmaa minnu kan ka dɔ fɔ anw kungo la o caman y'a ka i k'a dɔn mandan sabanan karaba kɛnɛ kan yan kɛnɛ jalan ka bɛɛ ɲɛna k'a kɛ maaw ka ɲɛkumun kan i k'a dɔn Yusu i b'a ye ko olu kɔni i k'a dɔn olu ka danaya min kun b'olu kan ani bonya min kun b'olu kan k'o fiɲɛyara maaninfinw yɔrɔ koyi olu da tɛ kala kari fɛn min i k'a dɔn ko ninnu ye hali u ka munumunu salo yɔrɔ o man b'o bolo u bolo k'a sabu kɛ u yɛrɛ ka kɛwale ye ayiwa min ye i k'a dɔn an bɛ se ka fɛn min fɔ Asimi Goyita ye o de ye k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye ko a bɛ yɔrɔ min na bi k'a n'a ka sebaaya sɔrɔli o yɔrɔ man jan koyi ko hali n'a y'a sɔrɔ an kɔni jigi dalen tɛ sini ma sini o hɛrɛmugu k'a ko la k'a n'a ka sebaaya sɔrɔli k'o man jan nin ko in na daki nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ Dramane Aliu Kɔnɛ an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don a nɛmo u ka bidon bɔli don Moro i k'a dɔn ni a nɛmo dakurunya kelen Dramane Aliu Kɔnɛ n'i y'ale ka sɛbɛn bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni n b'a ta o ti dɔ wɛrɛ ye Moro Nouvelle Horizon min ye k'a dɔn bandaw ale kɛlen ka wɛlɛn sɛmɛ décret kɔni bɔra i k'a dɔn décret min n'o ye maa dɔw bɛ yen n'olu tun bɛ baara kɛ présidence la Moro k'a dɔn k'u y'u gɛn fo ka wulusiw nɔfɛ Moro k'a dɔn nin min maa dabali
ban min an ka jamana ye moro a kɛn bɛ sen nɔ kunbere nɔ i yɛrɛ ka fɔ la moro a ka dɔn min ye kabini bandaw ni ale kɔni n'u ye sira jira a la k'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la bandaw a ka dɔn min ye e ka walansɛbɛ ni i ka walansɛbɛ jagoya fina e ni maa min don e ba mugutari tɔntɔn mugu moro i ka dɔn ko tɔntɔn mugu fana ka walansɛbɛ moro o min kɛra sa bɛɛ k'a fɔ Asumu Koyita min ye a nana ka na décret dɔ ta décret min n'o taara o kɛra aw k'a dɔn min ye aw k'a dɔn jagoyaninfin na bandaw nun kɔni taalen min ye bandaw tun ye maa minnu sugandi présidence la a y'o maa dɔw bɛ yen a y'u ye carton rouge yira olu la min ye aw k'a dɔn match yɛrɛ daminɛ na koyi olu ye mun kɛ sabu u jouera bandamu ka équipe fɛ yan olu jouera bandaw ka équipe fɛ k'a sɔrɔ u ka licence ma confirmer wala ma confirmer moro mekalo tile 26 min ye aw k'a dɔn maa caman bɛ yen présidence la moro kɔni ye aw k'a dɔn wala olu ye wala u y'olu gɛn ka bɔ baara la i ka dɔn aw maa duuru bɔɲɔgɔnko ni aw k'a dɔn décret min bɛ yen n'o ye décret aw k'a dɔn numéro 2021 0359 min ye VPT RM mɛ kalo tile 26 san 2021 colonel major Dawuda Sogoba moro aw k'a dɔn nina kɛ aw k'a dɔn i ka sogo 3 points de suspension o ɲɔgɔn don u ka maa dɔ ye o ɲɔgɔn don sogo ɲɔgɔn don Dawuda Sogoba chef d'état-major particulier du président o kɔni moro o gɛnna n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn Sanbala Sidibe intendant palais à la intendant des palais à la présidence min ye aw k'a dɔn docteur Karolo Doumbia secrétaire général à la présidence de la présidence Mohamed Askia conseiller du président min aw k'a dɔn n'o bɛ tali kɛ aw diplomatie kan ani aw k'a dɔn min ye an yɛrɛ dɔ kɛ n'o ye aw k'a dɔn Salifu Sanogo ye a fana b'a la wa Salifu Sanogo ale non u y'ale bila de an tɛ k'ale ka gɛnni kuma fɔ u y'ale bila wala n'o tɛ tɔ naani ninnu u y'olu gɛn de ko hali u kana tɛmɛ palais da fɛ kana nin fɔ n ye nkɛ u y'u dama ko de kɛ yan b'a fɛ ɲɛna ko ɲɔ ka manja bɛ yɛlɛ a kala fɛ maa ka mangoya bɛ yɛlɛ i fɛ maa fana fɛ dɛ a banna nin gɛlɛyara dɛ moro u ye aw k'a dɔn ninnu naani gbɛn min ye aw k'a dɔn Salifu Sanogo u y'ale bila Salifu Sanogo min aw k'a dɔn n'ale kɛra ORTM o maa ɲɛmaaba ye n'ale yɛrɛ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye Eriki ye Alassane Diombele ye aw k'a dɔn moro n'u ye o bila nɔ la Alassane Diombele tiɲɛ yɛrɛ la moro n'i bɛ communication fɔ Mali la i bɛ Alassane Diombele tɔgɔ fɔ a la a dɔn ko b'a la il est bien n bɛ Eriki dɔ bi tɛ dɛ awɔ bila ko tɛ dɛ a ye poste a ye échelon bɛ gravé ORTM na kelen a y'a bɛɛ kɛ dɔɔnin muɲu ni sabali kɔnɔ wallahi muɲu ni sabali o de la ko muɲuba bɛ si bɔ sɛkili la maaw jɔlen kuma in na wallahi o kɔrɔtɔ dun bɛna ni guwajɔ fana ye dɛ n'o tɛ ni tile binna suma ba ti bange a banna moro mais aw k'a dɔn nin min filɛ nin office la radio télévision du Mali a ye maa ɲɛmaa kɛ moro i k'a dɔn a bilalen ka bɔ yen sa i k'a dɔn Salifu Sanogo bilalen ka bɔ yen moro aw k'a dɔn bandaw kɔni y'a ta ni ka taa n'a présidence la o y'a sɔrɔ Adam Cham ale min yɛrɛ ye présidence ye o communication maa ye moro ale ala y'a k'ale ka kalifa minɛ a la moro aw k'a dɔn bandaw kɔni wele bila Salifu ma min ye nin ko ye sa Salifu Sanogo yɛrɛ k'a ye baara caman kɛ dɛ BBC Africa numéro 1 fo ka taa se RFI ma moro i k'a dɔn awa min ye chroniqueur kundo ye moro n'o bɔra ye min ye conseiller à la communication min ambassade du Mali à Washington k'a ye ni jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa k'a dɔn bi ko ninnu kɔni a fara ka bɔ min ye aw k'a dɔn présidence la ala k'an kunnaja bon min ye dabali ban ale ka nomination ala a ma kɛ journal officiel la o de fana dabali ban o dɔw kun man ka kɛ o la o journal officiel fɛn dɔw bɛ yen o man ka k'o la o cogo di fɔlɔ ni Badawu y'a kɛ a bɛɛ man ka kɛ officiel président e m'a ye kuma a ka kuma man ca ba mais min moro dɛ nka taara ɲɛfɔli kɛ fara moro mɔgɔ ma min faamuya ko an ta ye Mamudu Diko ko ye ou bien an ta tɛ Mamudu Diko ko ye maa ba anw ti bila a la mais Mamudu Diko ye nin kankari da ba ye ko un président distant un premier ministre froid a y'a fɔ ko un vice-président je ne sais quoi voilà k'a kɔni se ka a tɛ fɛn dɔw la
note a sabaje kun yan kungulu dimi an ba fo ya kuma o sabaje ngo keleminamu feda jaja asimi positionner milena ka affaire de kolosi abana aga positionnement koro de kun amro nga ya fo chugomi baba sise mi fo aga ketende baba sise mi fo ko yere kunti sara asim nable wa ko inyebe amunununkaw na ko aye jamana nyema fenfe be munu me sedaw kono kaw be wole ku ka kangarda chokoroba yi ma benata ma bi ibuli ka taa fɛn dɔ ta ka laban k'i dogo ka t'o bila an da in kɛra o y'an bolo n'o tɛ ale de taara olu de taara ta dɛ a ma n'a yɛrɛ ma ɔhɔ baasi tɛ ka bɔ foro la fana ka daba kɔngɔ a dɔ la k'o gulon jiri la ka na n'a yɛrɛ ye ka tila ka nbala dulon yiri la a dɔ la a kana ka tila ka o ko laban nin cogo in na maa b'i boli ka taa fɛn dɔ ta i bɛ dogo ka t'o bila Yusu i b'a dɔn k'a fɔ an bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn min n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ lɛkɛsɛ ye lɛkɛsɛ ale taalen bɛ n'an ye i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ fanga dafiri o kumaw kunna Bandaw ni Mukutari Wan k'u kana bilala ayiwa ko nka min ye i k'a dɔn conseil de sécurité ye k'olu ye laɲini kɛ ko wolomasiri tabaw ka segin u ka i k'a dɔn kan kɔnɔna la ninnu ka kanabila tɛmɛnen kɔ sabu u ka laɲini b'a dɔn tun ye ninnu ka kanabila fana ye ɔ fɛn min ye fanga ɲɛmaakɔrɔ ye Bandaw ale ni fangabulon ɲɛmaakɔrɔ Mukutari Wan k'u kanabilala n'a bɛ fɔ min ma ko k'u libéré ayiwa kunnafoni o kɔni bɔra ka bi min bɔra jamana ɲɛmaakura o masurunya yɔrɔ maaw fɛ ayiwa ko ninnu kɔni kanabilala ayiwa ko fɛn min ye u minɛnen tile damadɔ kɔfɛ u bilala wa o y'a sɔrɔ u ye wala sɛmɛ dɛ nka yala a kɛra i k'a dɔn u jabaatɔ ye wa Yusu kumana ko arabadon ko i k'a dɔn nin kunnafoniw cɛrinna ka ɲɛsin Mali yɛrɛ lahala ma conseil de sécurité olu y'a laɲini ko ka nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kanabila ayiwa ko ale kun kana ye a la ko ka tila k'a ɲini i k'a dɔn maa ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ bolola nin ko la min t'ale maa kofɔlenw ye ko k'a bɛɛ lajɛlen kanabila ko kati k'u ka se u yɛrɛ la ayiwa min ye Aborgo Kone Amborgo Kone ale ka nɔbila ye nin ye i k'a dɔn lɛgɛsɛ kɔnɔ bi Yusu ko min ye maa ɲɛmaakɔrɔw ye n'o ye furancɛ fanga maa ɲɛmaakɔrɔw ye ko maaba fila kɔni olu kanabilala ayiwa ko conseil spécial min bɛ i k'a dɔn jamana ɲɛmaakura kɛrɛfɛ n'o ye vice président ye ale y'a jira k'a fɔ k'u bɛɛ kanabilala n'o ye Bandaw ani Mukutari Wan ye u ni maa fila ko don k'u nabila dɔɔni dɔɔni ka tugu ɲɔgɔn na ko k'a sabu kɛ lakanako lahala ye ani k'a dɔn ko u n'u taabolo ye k'u nabila dɔɔni dɔɔni ka tugu ɲɔgɔn na ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ waati yɛrɛ a n'a gɛlɛyaw n'a taabolo ye ayiwa min ye maa ɲɛmaa wɛrɛw ye minnu minɛna k'a laɲinina k'olu fana ka kanabila k'u bɛɛ de ka bila i k'a dɔn u ka taa u ka so arabadon i b'a dɔn sɔgɔmada fɛ fɛn min i k'a dɔn jamana ɲɛmaakɔrɔ ni fangabulon ɲɛmaakɔrɔ ye ayiwa ko minnu minɛna kabi ntɛnɛndon ko olu kɔni kanabilala araba su yɛrɛ araba konjo waatiw la ayiwa ko i k'a dɔn k'u y'u ka wala sɛmɛ ka sɔrɔ ka i k'a dɔn u ka sɔrɔ k'u kanabila wala sɛmɛni k'a ma kɛ i k'a dɔn dogodogoni dogola ko ye CEDEAO yɛrɛ maa minnu tun bɛ k'a kɛra u bɛɛ ɲɛ bosonnen ɲɛna ko nka k'olu fana i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɔra ya o arabadon kelen in na ayiwa fɛn min i k'a dɔn u dusu kasilen u ni i k'a dɔn maa ɲɛmaakura ma bɛn fɔ la fangabulon i k'a dɔn ɲɛmaa kɔni bilala ani i k'a dɔn jamana ɲɛmaakɔrɔ olu bilala ayiwa ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko fɛn min ye farafinna a jɛngomajɛkulu min bɛ yen nɔ n'o ye i k'a dɔn CEDEAO ye olu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ olu ye laseli kɛ k'a fɔ k'u na jɛrɛ balanin kɛ jɛrɛ balalen min bɛna sigi Mali o kungo kan i k'a dɔn k'a fɔ Mali yɛrɛ lahalaw bɛna kɛ cogo min don n'a nataw la ayiwa ko yan'o cɛ min ye lamɛrikɛn jamana ye k'olu ko k'u y'u ka jɛngomaɲɔgɔnya tigɛ anw na h'a ka diya jɛngomaɲɔgɔnya min b'a n'u cɛ wolomasiri tabaya ko fɔ ko u y'o tigɛ anw na ayiwa k'u ka conseil de sécurité ko i k'a dɔn k'a fɔ ko olu na i k'a dɔn a k'o ta k'a lajɛ ba la kunungo arabadon kunasini ko arabadon min ye i k'a dɔn l'Amérique duguba dɔ n'o ye New York ye ayiwa olu y'a ɲini yen fana k'a fɔ ko maaba minnu minɛna n'o ye maa ɲɛmaw ye ko k'u bɛɛ lajɛlen kanabila ko wolomasiri tabaw ka sigi u ka caserne kɔnɔ n'o y'u ka kan kɔnɔnaw ye ko hali u kana waati kuntala jan ta o la min ye i k'a dɔn fangabulon ɲɛma o ka i k'a dɔn kabine maaw ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn fangabulon a maa ɲɛma ye ale ni i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ko olu kɔni k'u kanabilala ɲɛfɔliw kɛra kunungo ka da i k'a dɔn k'a fɔ u ka fanga dafiri o kan fanga minɛni min kɔrɔ u la ayiwa n'u tun bɛ bolola k'u donnen don bɛrɛla k'u kɔni kanabilala a kɛra kunnafonidi barosigi dɔ senfɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ conseil spécial min n'o bɛ Asimi Goyita tɔgɔ la ale y'a jira k'a fɔ ko vice président k'a ye nin ko in kɛ k'a sabu kɛ ko caman de kun koroden don fɛn bɛɛ kun jɔlen don i yɛrɛ ye blocage min fɔ ko jamana yɛrɛ fɛn bɛɛ de kun bloquelen don k'o de y'a to a fana ye nin hakilina in ta
ni ngani mbara inge atmana o min ye ka do fasiri ambor ko kone ale kai ka do nobla sebeni anya bolle ga se kono ka bidon boli do yusu moro awamni lega sebla nobali orizo ne baleta mi awaga nga jamana moro awaka do bol famboli akembe gele ayi o te ba la gele ya ni muso do apme mobli do kono no Hyundai awaka do minye asanta se vilama moro kadi gurbe no ye bide mi awaka do Hyundai moro awaka do akadi gurbe no ye bi awani jangi bannu wala groupe ne stagiaire senda la de ayde o senda la de jangi ni groupe ne tafekele msoro siriba nu e chenu dona ku sigini ngono uchekanya kono de abana awo jani mi iblimburu ka faraka vitri ele ngakele mungala otete menyo nyina ba itenga na che otete menyo nyina angata abana muru be awe ko yere mabla ani awkado mi ko lawrutu no siraba akan shariawi o bato baliya muru ko mbeka ke ikado anga babili nunga yero angon du wele ko turajam bonni de jam ang babela yele wele ko babili dedo ya jame babili masa wallahi kale babili masa wallahi angata muro mi awkado babili nunga no anga awkado mponyi muro awkado mponde marti min vlani mi 3h15 minutes du matin mi awkado 3h ni minute ta ani dure ikado nyera la ningera sufela na goy musodo abeka bo ba kofe ningata awkado nyera la kata awa abeka bo yamba fe ningata awakado bako vela noena yoro rive gauche ni rive droite be bala o ba kini fe bolo ya kini fe bolo anu man fe bolo e sudu ba yam vai muro ngani ngera ponde martir de la aboto ba kini fe bolo la kata anu man fe bolo la aboto anu man fe bolo la kata kini fe bolo la ponde martir ni afana nyanna sade muro ani aun dai nunu nyanna de moro tinyere la abe mobili boli la awekado tinyere la ko mata do ni muso anaka Hyundai ko ushuru la baji la choko mina moro awekado ushuru lengo awekado ni wati jambaina moro akara kuna jaygoi mi muso ashuru la wati mina moro ya soro ma dobe o fana ba novo osnaka boli ka gendarme wele gendarme plane nube badala olusnaka awekado ka awabato manamani dobe moro awekado usnako ta ulu resigi kunyo ye usigi kunyo awo olu yota ninga ta muso indeme ninga labo bro ikado akara kuna jaygo muso awikado minye ama biro reka mi no bikaride akoni afarin darakila bro awikado nimingera sa mi awikado Hyundai mindo ko Hyundai Tucson Hyundai mindo bro awikado Hyundai ni awamiye uyademe ninga mobli ngoni sama ka labo bro awikado abe tewati jambo minye anga dongli dala dobe no yara pere ajiwan ale fana kasara kan yoro ko fale na de ni awkado ale ka kasara moro ya soro ale kungembe ka blojugo mi gatla awkado ka dropu kan ni bele jele kenyanga sango ni minde drogu ye makle mze go beke ya akara jiginye do rebe bier ka kolola jigi nge che man visual grande Shaku. Mani fishara gari. Nyato alama. Che. O jagala dai sade. Ka bier ke ka kolola jigi. Pati sakana. Katla ka zwenda uka. No kolo faleli ko na ibe move ala isa. O re labande ni. La yi. Mbona jigi nge. Jire. Bro ajuwan fana jale fana afalemba. Ale tara ka tigoshi awa mobli dola mi wolu twagen doy. Bro akado mi no kunye akado bamu ture tai. Mama dobe ba wole ko bamu ture. Bro atara goshi o de la. Ikado ka mobli shoro. Ka kreswo ikado awa miye moto tiki dobe miye awekado ko mobili yele no kangu Allahu akbar mai ko karato kana glogi e fla akorote ni wallahi ebiti ka bone ni ka sangala machi jigi mauka abana haraba kono kwangan angoloshi miye mpongala nunu ni sirai muro ki ka mobili bol jogodo wambwere muna yele uka o ya damfara wati di abana ko atibul dondoni po safe abana amba davara nyongo dron gansu tangara ni ale ka fasiringa moro mimene kono gwane niwe moto la mpon moto tugu be boli yoro ni moro demsonu do de be ko fuki dribble yoro ka awo kede ube moto boli pa
moto ci la dɔrɔn a fila bɛɛ bi jogin. Wa ɲɛ b'o caman na dɛ. Tanga ci la kana de don. Ciden gansanw. U bɛ t'i lajaba min y'i u ci k'o bila baara la u yɛrɛ fana lajaba ka fara o kan n'i ma farati a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ lujuratɔ y'a senfɛ badabada. Walahi. E ka denmisɛnya y'a don bɔgɔ la ko kungɛlɛya ko moto dɔn. Moto dɔn tɛ nin ye o. Maa min bɛ bolifɛn boli basigi ni hakilisigi la o de bɛ bolifɛn dɔn. Nka k'a girin k'a danfara fɔ lahara voyageur o tɛ bolifɛn dɔn ye dɛ. Moro hali ni ye lahara lɛtiri di olu ma u bɛ taa n'a ye. Hali bi walahi Moro an k'an jija an ka moto taxi sititigi ninnu Allah an ka kuma n'u ye o taara ka dange o a y'a hakili sigi an kɔnɔ k'a fɔ walasa danga kara a ko dɔw la a man di da la o don den bɛ muso kɔ la Allahu akbar ngo moto taxi titigi taara ni shuru ni muso ni den e ka lajɛ Moro wallahi muso wulila dɔrɔn muso y'a den foni k'a lajɛ wallahi mɔgɔw bolila ka taa den minɛ k'a lajɛ dɔw bɛ k'u bolo maga la ni fɛn ma kɛ den na eski ani maa si ma maga ɲɔgɔn na ayi u bɛ te de u bɛ ta ka sababu yɛrɛ ma de u t'a dɔn u bɛ ta ka sababu yɛrɛ ma de walama u bɛ taa baga e ma k'i wolo i jɔlen gansan i jɔlen gansan k'i wolo wallahi wala ka bɔ i kɔfɛ a bɛɛ bɛ sira kelen kan ka bɔ i kɔfɛ ka n'i tu dɔrɔn ka taa maa wɛrɛ tu sira kɛrɛ la ka t'i yara yɔrɔ dɔ la ni dɔ ye wallahi wa ni ko ye e min kɔfɛ sigi sɔrɔ fu y'i ta garanti t'a la assurance t'a la garanti tɛ moto ninnu na assurance t'a la wa i furakɛli y'i yɛrɛ kungo ye et puis an b'a ɲini u fɛ fara tiɲɛna u ka to ka parfum ni fɛn bila u kun n'u ye baara kɛ n'u wɔsira maa minnu bɛ sigi kɔfɛ olu ka suma duman mɛn e b'i yɛrɛ sɛgɛn n'o tɛ a dɔw bɛ yen a dɔw donfini bɛ i ko wulu wololo la e ko parfum t'o dɔw kasa tigɛ koyi ayi dɛ n'i ye parfum k'o siyaw la o kasa bɛ kɛ ten funa kuma bɛ kɛ nugu o ma ɲi dɛ nugu ala ka wula amin ala ka sabali ya rabbi yama Moro sugulata bɛ yen de an t'o ɲininka n'a y'a sɔrɔ cɛ kumaso bɛrɛmata bɛ yen ale bɛrɛmata tɛ yen o tɛ yen o kuma sugu taa tɛ yen bi o hakɛto ɲini sugulamɔgɔw fana fɛ o tɛna anw ye bi an na dan yan bi ni ala ka jɛ an tɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye an ka tɛmɛ ni kunnafoni ne ko i tanti yɛrɛ kibaruya dɛ Mali ko in bɛɛ la ale man ka to kɔfɛ dɛ n tanti Manasake tani Manasa awɔ a kibaruya de a bɛ lafiya la o u kana taa ale fana wele tuguni a bɛ lafiya la awɔ a tɛ fɛn na wa retraite la ale bɛ lafiya la a ma anticiper dɛ ale fana k'a t'a bila dɛ ko n'ale y'a bila dɔrɔn ko Mali ko bɛ ban awɔ an ɲinɛ n'olu kɔ a fana k'a t'a bila ko Mali ko bɛ ban non tanto ye hakili de jiginna a la sisan awɔ hakili jiginna a la mais par correspondant de Lamsa ka correspondance de hakili jigin Lamsa ka correspondance de hakili jigin a la sisan Lamsa a ka nafigiya bila ma ale ne yɛrɛ ɲininka sira cɛni ɲɛ nka Ndouaké Jan Bokar So k'a bɛ k'an ka mɔdenw enregistré k'a bɛ k'an k'u feere kelen kelen ko mais ko ne tɔgɔ ma sen t'a la Bokar So ko ten k'an mɔdenw an bɛɛ mɔdenw k'a bɛ k'u bɛɛ enregistré a bɛ recensement na n'a y'u da dɔn a bɛ t'u feere ko nka ko ne tɔgɔ ma sen t'a la Bokar ko ten ne tɔgɔ ma nɔ bɛ fana o fana sen t'a la Isu Karabate ale bɛ Kati o fana ka bɔ a la an ka duba kɔnɔ Bokar o fana bɔ a la i yɛrɛ ko ten n denkɛ n tɔgɔ da alhamdulilayi o yɛrɛ bɛ san 4 na bi Allahu akbar i yɛrɛ tɔ man ka kɔrɔ ne ta ye o i kɔnna ka tɔgɔ sɔrɔ dɛ denmisɛnnin tɔgɔ tɛ yiritigi n y'a to ala ma ala k'e tɔmɔ ni an to an ni balo an ye a ba y'an bonya ala k'u bonya u yɛrɛ fana ta k'u tɔgɔ da Youssou an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye Mali Tribune n'i ye Mali Tribune ta i k'a dɔn don o don an bɛ kule la ni énergie tɔgɔ ye EDMSA ja degun b'u yɛrɛw kan koyi énergie k'u ye i k'a dɔn sonba kule 3 minɛ i k'a dɔn olu kɔni kun bɛ balo énergie ani malidenw joli de la kuranko nasira la Youssou i b'a ye k'a fɔ Kureshi Sise ale ye nin fasiri bin Mali Tribune kɔnɔ fɛn min ye dɔgɔkun tɛmɛnen ye énergie du Mali EDMSA u ye wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'u na so bɛɛ lajɛlen kɔ bɔ fiɲɛ na maaw ma kɛ n bɛ ka courant suɲɛ ani maaw ma kɛ n bɛ ka i k'a dɔn courant kɛ jagomanfila ni i k'a dɔn filamɛriw ye a dɔ la k'u natigɛ da nin bɛɛ kan u ni i k'a dɔn k'a fɔ 3e arrondissement maaw olu de ye wuli ka jɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn EDMSA ani 3e arrondissement k'u taara daminɛ yɔrɔ jumɛn Sugunikura Kulunin na Sugunikura Kulunin na u taara daminɛ yen fɔlɔ Youssou i b'a ye k'a fɔ k'u taara bɔ i k'a dɔn maa 3 kan olu bɛɛ lajɛlen de ye courant suɲɛnaw ye Youssou k'i b'a ye k'a fɔ ko ninnu kun bɛ courant suɲɛ hakili latigɛlen wa u b'a kɛ u sago don donga na ka i k'a dɔn EDM jɔyɔrɔ fa i k'a dɔn Sugunikura Kulunin na yen nɔ olu bɛ mɔgɔ servi courant olu de bɛ maaw servi courant na EDM a tɛ ko dɔrɔmɛ sara dɔrɔmɛ tɛ sara EDM ye wa olu tɛ dɔrɔmɛ sara nka a bɛ sara olu ye
awɔ a bɛ sara olu ye o kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ni kuransun ye ko bɔ kɛra nin kalama madinɛ kura min ye i k'a dɔn k'a fɔ Sogonikura i k'a dɔn o kulusenkɔrɔla la o kuluni na yen sa min bɛ i k'a dɔn loko sugu kɔfɛ ayiwa ko Tayiru Seku ale ni Sereta ko ninnu de ka baara tun ye i k'a dɔn k'a fɔ kuran feere sabu u t'an bɛ soba dɔ jɔ ye ko immeuble k'o kɛ magasin ye a kumana i k'a dɔn EDMSA olu yɛrɛ bɛ k'o jɔyɔrɔ fa ye k'a sɔrɔ u ka baara tɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye ni maa kofɔlen ninnu ye k'u kɛlen don ka compteur dɔw brancher compteur ninnu tɛ munumunu jango u ka i k'a dɔn jate bɔ ayi olu tɛ o tɛ dɔrɔmɛ sɛbɛ ayiwa ko o kɔni caman de brancher b'u bolo k'a da EDM ka réseau yɛrɛ ka directement na Yusu nka u fana bɛ courant di maaw ma EDM b'a di cogo min olu fana b'a di ten sika juru tɛ si la o kumana k'u talen don i k'a dɔn k'a fɔ sigida maa dɔw EDMD nka i k'a dɔn u talen don sigida maa dɔw da don kuma na ka courant ninnu di olu ma olu t'a dɔn ko fɛn suyɛnen don ko i k'a dɔn so dɔ bɛ yen o ye i k'a dɔn étage 2 ye k'u talen don i k'a dɔn courant i k'a dɔn a di u ye nɔ k'u talen don i k'a dɔn Tayiru ale ni Seku kofɔlen ayiwa k'u kɛ n bɛ ka magasin dɔ louer magasin in ye i k'a dɔn mètre 200 ye i k'a dɔn k'a fɔ ko immeuble ka t'o fana ta i k'a dɔn ka sɔrɔ ka taa courant brancher prise caman bɛ yen o kumana u bɛ courant feere maaw ma jango jisuma feere muso ninnu olu kɔni ka congélateur fana u kɛ n bɛ k'o bɛɛ don courant na olu bɛ wari sara u ye kalo o kalo nka dɔrɔmɛ tɛ se énergie la fɛn min i k'a dɔn commissaire Sayo n'u k'a ma ko kɔnɔ Tomoda 3e arrondissement commissaire ale i k'a dɔn maa 3 a kɔni y'olu cɔmini k'u don bɛrɛ la fɛn min ye EDM a suyɛnbaw ye sigidaba 2nan kɔnɔ commune D ko sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla waati min na i k'a dɔn procureur ka yamaruya kɔnɔ Yusu i b'a ye k'a fɔ k'u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa kɛnɛ kan u taara bɔ i k'a dɔn nin courant don cogo min n'u k'a ma ko installation u taara bɔ o de kan i k'a dɔn yuruguyurugu hukumu kɔnɔ a ko jɛyalen tɛ EDMSA o kumana u y'o ko ye min kɛ u y'o ko sɛgɛsɛgɛ ka taa sɔrɔ compteur ninnu fɛn fɛn gulonnen bɛ yen a si tɛ ka jate bɔ a tɛ marché yɛrɛ compteur kɛ n bɛ masiri ye nka a tɛ marché wa i b'a dɔn yanni ministre ka taa Seydou Lamine tɛ de Traoré awɔ Moro ale de ye nin ko in wuli ale de ye nin bɛɛ lawuli a don a y'a fɔ conférence de presse la ko énergie ko énergie mɔgɔ ka wuli ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ maa ni minɛna courant suɲɛ na a dɔ la nka Moro cɛ ye baara kɛ a tɔ bɛna fɔ a ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa courant ko bɛ se ka ɲɛnabɔ nka a bɛ kɛ cogo di Mali de ye Mali ye Moro n'o tɛ Seydou Lamine Traoré hali u bɛ ka sanuko kuma min fɔ an y'a lamɛn an y'a kɛ kɔnɔ e ma ka yɛrɛ fɛn lamɛn k'u bɛ taa don namarako la k'u bɛ taa don namarako la Seydou Lamine Traoré ko k'a tɛ maa min y'o kɔrɔbɔ fo k'a tigi nimisa a banna a y'a sigiyɔrɔ jira a la koyi a banna k'a sɛbɛn na maa fin ni tiɲɛ b'i bolo i tɛ sira kuma ɲɛ o a banna ayi i tɛ sira kuma ɲɛ banna o tuma Yusu fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni tun bɛ i k'a dɔn compteur minnu gulonnen don k'a si tɛ ka marché a si tɛ ka jate bɔ commissaire de ye nin kuma in fɔ a ko ni maa 3 minnu filɛ nin ye k'u tun bɛ courant suɲɛ EDM kun wa olu bɛ tila ka courant feere sigida maaw ani so wɛrɛw ma k'a sɔrɔ i k'a dɔn o so maaw ni o sigida maaw t'a kalama ko fɛn suɲɛnen don ko nin min filɛ ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko nin ye suɲɛni yɛrɛ de ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ olu wulila u nɔfɛ k'u bɛɛ lajɛlen cɔmi k'u bɛ t'u bila procureur ka bolo kan jateminɛ olu bɛna kɛ ɲangili min kan ka ta k'u sɛgɛrɛ ani jate min kan ka pɛnpɛrɛw kun k'o bɛɛ bɛna jateminɛ ayiwa ko min ye i k'a dɔn o bɛɛ jateminɛ o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kiiribulon ka hakɛ la min ye EDM ye a dɔ la ko olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko tɔ ye k'a kɔni tɔ bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ kiiri tigilamaw bolo n'o tɛ Tomoda wa ale y'a se kɛ énergie yɛrɛ y'a se kɛ i k'a dɔn ko congélateur 20 o branchelen don i k'a dɔn k'a fɔ prise dɔ la installation illicite o fana suyɛnnen don magasin dɔ kɔnɔ n'o ye Seku Traoré in ka yɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ ko congélateur 16 fana branchelen bɛ yen polosiw taara bɔ nin bɛɛ lajɛlen kan n'o ye 3e arrondissement maaw ye o kumana ko i k'a dɔn EDM contrôleur olu y'a fɛsɛfɛsɛ ka taa sɔrɔ muso de caman fana branchelen don olu ka congélateur bɛ yen u bɛ 2000 sara kalo o kalo nin sotigi ninnu ye magasin kalo o kalo courant sɔngɔ la jisuma feerelaw kɔni olu b'o de sara courant sɔngɔ ma ko k'a sɔrɔ frigo yɛrɛ ko n'a bɛ i k'a dɔ suma a ɲɛma a bɛ baara kɛ a ɲɛma ko frigo ka a nafolo kalo o kalo 4000 bɔɲɔgɔnko don ko nka ninnu bɛ 2000 de sara courantigiw ye n'o ye énergie D ye Yusu i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko tuma dɔw la ni i k'a dɔn frigo yɛrɛ jamana baara fɛ k'a bɛ taa fɔ 6000 la kalo dɔw la n'i y'a bila i k'a dɔn 24 heures sur 24 i t'a débrancher abada ayiwa k'a bɛ taa fɔ 6000
sefa wari la ko congélateur 7 i ko fana yera o fana branchele do so wɛrɛw kɔnɔ a bɛɛ ye denbayatigiw ka sow ye ko o denbayaw fana maaw bɛ 3,000 de sara ni énergie de kalo o kalo awɔ tayiru ni sere ta kɔni ko kumana ko seerew olu de ye sokɔnɔmɔgɔ ninnu de y'o seereya kɛ ayiwa commissariat olu kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'u ye sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ dɛmɛbaajugu min fana mana k'u la ayiwa ko olu fana ka cɔmi ko sabu u tɛ se ka nin kɛ u yɛrɛ ma f'u ni kuranko dɔnbaa dɔ de ka jɛ a la k'a baaraw kɛ ko maa min sen b'a ko la ko sɛgɛsɛgɛli n'o fana tɛgɛ k'a k'u ye k'u t'a bila abada f'u k'a tigi fana di kiiri tigilamaw olu ka bolo kan fɛn min ye commissaire ye n'o ye Tomoda ye a ye nin layidu ta wa k'a b'a kɛ a cogo la maa 150 k'olu de minɛna kuran suɲɛ na k'a ta 2,020 san na ka na se bi ma. Ko ne y'a fɔ ministre ka conférence de presse la a y'a fɔ ko fo énergie mɔgɔw ka wuli de a b'a kalama. Seydou Lamine Traoré ala ka barika don amina yarabi a ko maa 150 k'olu bɛɛ lajɛlen nana kuran suɲɛ na 2,020 ka na se bi ma ayiwa ko kunnafoniw y'a jira ko maa 12 olu bɛɛ lajɛlen de minɛna nin minɛcogo kelen na ka bɔ février kalo la 2,021 na ka se an bɛɛ i k'a dɔn mai kalo min na bi maa 12 olu de minɛna nin minɛcogo kelen in fana o fana k'i bɔ yen ko min ye i k'a dɔn mandat dara bɛɛ kan ko ka t'u bɛɛ bila i k'a dɔn kasobonba la n'o ye Bamakɔkura lycée ye contrôleur min bɛ énergie tɔgɔ la a y'a jira k'a fɔ ko 2,020 san na ko kana se bi ma ko n'i ye kuran suɲɛnaw ye minnu minɛna maa 150 k'a bɛɛ lajɛlen de cɔmina kuranko in na wa a bɛɛ bɛ kaso la an bɛ don min na i ko bi wa ko fɛn min ye k'a dɔn a bɛɛ ye ni suɲɛni cogo suguya kelenw ye o kumana Yusu ko min ye k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔ ye k'a kɔni ɲɔ ɲalen don wa ko feerekɛyɔrɔw la ani suguw kɔnɔna la ko nin baara masinaw de fana caman bɛ yen nɔ ɔ min ye k'a dɔn dukɔnɔmaw ye bɔnɛ de bɛ sɔrɔ ka jigin olu ka sabu ninnu bɛ nin kuran suɲɛbaden na a bɔnɛ bɛ jigin anw saralikɛlaw de kan anw minnu b'an ka duw kɔnɔ n'an b'a sara a ɲɛ ma an tɛ suɲɛni si dɔn an b'an yɛrɛ bila a la o ko nin installation masiraw ko a sɔngɔ ka bon jamana ma cogo min a sɔngɔ ka bon jamanadenw ma ten sabu an de b'a sara u ye o kumana Yusu k'o fana k'i bɔ yen ko nin kɛwale masina minnu filɛ nin ye ko gɛlɛya de b'a la k'a fɔ ko ka nin to senna bɛɛ énergie ka se ka maaw sago k'u ye k'a bɛ gɛlɛya dɛ ko min ye i k'a dɔn kuran suɲɛnaw ye olu bɛ fɛn de sɔrɔ nka faso tɛ foyi sɔrɔ i k'a dɔn kuran cakɛda fana tɛ foyi sɔrɔ ɲɛfɔliw ni o kɛra maa ɲɛmaw fɛ u y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn jamanadenw ye k'u b'a laɲini an fɛ n'an ye maa ye ni suɲɛni masina la an k'a dɔn k'a fɔ énergie tɛ dɛ u bɛ ka anw yɛrɛ de suɲɛ sabu anw de bɛna wari sara u nɔ la o kumana k'an ka t'u ko fɔ yaasa énergie bɛ se ka na baara kɛ jamanadenw ka munafan bɛ min na u ka nimisiwasa bɛ min na Mariam Gindo ale ni Adam Penda Karambe olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u binna olu frigotigiw kan k'olu t'a dɔn k'a fɔ ko fɛn suɲɛnen don a yirala olu la k'a fɔ ko kuran jɛlen don olu kɔni b'u ta sara ko juru tɛ olu la nka minɛni nana wolo i k'a dɔn olu ka frigo bɛɛ lajɛlen sɛnsili la ka taa olu tun bɛ 2,000 min sara kalo la ko olu ɲɛna kɔni olu y'u ta kɛ ka bɔ a la olu y'u se kɛ k'olu ka congélateur nin y'u ka i k'a dɔn k'olu ka congélateur nin y'u ka i k'a dɔn foro de ye koyi olu balo de bɛ bɔ nin kɔnɔ o k'olu bɛ taa baara de kɛ diɲɛ don o don yaasa k'o don yɛrɛ dalo o kalo olu tun bɛ 2,000 de fana sara k'u kana to k'o ka kɛ gansan ye olu bolo ko dakun wɛrɛ tɛ olu bolo minɛbolo wɛrɛ tɛ olu bolo latigɛ in na n'u ka frigo ninnu tɛ k'u b'a ɲini 3e arrondissement commissaire fɛ a ka fɛɛrɛ kɛ k'olu ka frigo segin olu ma a ko tɔ ka to kuran suɲɛnaw ni énergie maaw ani u ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o tɛ n'u y'olu fana ka frigo minɛ fo ko na to a dogi sara la o kumana k'u bɛ i k'a dɔn fɛn min fɔ ko maaw ma ka baara de ye nin ko masina in ye ko wulili min kɛlen filɛ nin ye k'i tɛ kisi dɛ ka kuran k'a suɲɛ a n'a filamerulama ni jakuman fila a y'i k'i tɛ kisi k'a ko ninnu donna kabi février kalo tɛmɛnen wa k'a bɛ to senna fo ka so bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a k'u ye don min na Resi Sise nin y'a ka nɔbila sɛbɛn ye anw y'a bɔ i k'a dɔn Mali Tribune kɔnɔ u ka bidon bɔlen Moro ministre a ye nin fɛn ale de ye nin ko lawuli bɛɛ ka kuran ka contrôler kosɛbɛ ko parce que énergie il faut k'a ka yɛlɛma de o ye kelen ye Moro ni hakili b'a la sanuko min fɔra a min kɛra a ye a jɛ dunanw de la k'a fɔ ko sanu dingɛ a bɛ di malidenw de ma o taara ka taa bɛn Mamadu Yara ani DAF a taara ka taa bɛn ma Babu Yara denkɛ a banna u y'a don olu de ma k'olu ye fasoden a wari bɛ to a tɛ fɛn minisiri o de jateminɛ nka o y'a sɔrɔ ko bonyana a ko dɔw tun kan ka miliyari sɔrɔ a ko la dɛ o kuma la dɛ minisiri kɔ kan minisiri kɔ kan ko miliyari 1 bɛ d'olu ma ka taa minisiri ka taa tɔgɔ tiɲɛ ni fɛn sugu bɛɛ fo a laban a y'a tɔ kɛ sa ale jaba ka jɛ n'a jara ka bɔ minisiriya la ani Asaramaka ya balolen kun don awɔ kari ni min tɛ kari o ni tɛ kulo a banna
ko me tiɲɛ bɛ bange ko f'a ka signé ka sɔrɔ a tɛ ministre la a signature antidaté a tiɲɛ yɛrɛ ma ministre ko a tɛ a ma mɛn yɛrɛ a baara o de bi cɛ mara n'a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ a baara tiɲɛ dɔ ma dɔn tiɲɛ dɔ dɔn a tɔ bɛ kɔfɛ ala k'an kunna ja amin moro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye n dɛmɛ n kungo la min ye an ka muso cɛɲumanba ye Mali Kim Kardashian moro i k'a dɔn a bɛ bolola bi dɛ jɔn Jaba Sora jo de y'a to Adamu Jabate ko k'e bɛ ka Jaba mankutu cogo min ko ba ɲini bɛ k'i lamɛn Adamu Jabate jumɛn Adamu Jabate an balimamuso dɔ don k'i kun bɛ ka Jaba mankutu ntɛnɛn don de walama don jumɛn de don don jumɛn k'i ye mankutu kɛ dɛ kunu sa kɛ kunu na k'a ye ko a siga kun b'ale la ni ba ɲini bɛ ka ko Jaba sera muso ɲuman don dɛ ɲuman ka fɔ a ka ɲi dɛ awɔ ɲɛngoya k'i bɔ a la wala ɲuman de ye ɲuman ye dɛ n'i m'a fɔ dɔrɔn i kɛra ɲɛngo ye aw fɛn min ka ɲi o ka fɔ dɛ awɔ jɔnko ala y'a dɔw tigɛ ko dilan dɛ a y'a dɔw tigɛ ko ɲa hali wallahi n'i y'u ye dɔrɔn i b'u kanu n'i yɛrɛ ye nka an ka taa moro Jaba Sora muso ɲuman ni Jaba Sora n'a yɛlɛl'i fɛ i bɛ yɛlɛ jagoya la k'a kana yɛlɛ kisɛ ye ani forme i k'a dɔn min k'a kana n k'a ye a bɛ kaso la sa a bɛ munna muso ɲuman min don kaso la la hawla o kana to ka sɔn ko sugu ninnu ma dɛ ko ka palan don i kan la hawla n y'a to ala ma ja ɲa tɛ maa bolo cɛ kana nin fɔ n ye sa o kɔni o kelen ni ma ja ye muso ɲuman ni kaso a t'o furu dɔ ma ko o fɛ dɔ ma o ka kaso kɛ o ma fisa procureur moro a bɛ ka dɔn min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko dandɛmɛ wale kɛ cyber criminalité moro ko dandɛmɛkɛw ani nini jugu ani kuma jugu dɔw bɛ a bɛ ka dɔn nin ɲɛ kɔni ale sigir'o kama dɛ walama ka maaw ka nafolo bɛɛ suɲɛ labanna kunnafoni jɛri siraw fɛ nin bɛɛ bɛ cyber criminalité kɔnɔ a banna moro procureur tribunal la grande instance communicateur moro a ka dɔn ale sigira o ko kunna min ye an ka réseaux sociaux ye k'a kɔlɔsi min ye a ka dɔn nin denmisɛnnin Musa a ka dɔn Dirisa Gindo moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye nin maa kofɔlen min filɛ nin magistrat a ka dɔn ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ni maa maa bɛ e kɔni ye a ka dɔn procureur i y'a jira k'a fɔ nin kɛra n'a réseaux sociaux kan u ye ne ka nin ko fɛn ma yalima u ye nin dandɛmɛ ko kɛ na i ka da a ka dɔn min ye procureur saisi dɛ k'a b'a ko ɲɛɲini o Jaba ye jɔn ni procureur wa bi ma Jaba bila nin na dɛ Jaba yɛrɛ ɲɛ tinɛ kun kɛlen don Lela Kan nin de kɔrɔ o ko kelen tɛ dɛ bon ale bɛ Lela Kan nin de Lela Kan t'ale jaabi Lela ye ninnu fana ka ɲi dɛ a fana ye muso cɛɲinba ye dɛ walama de ɲuman fila bilalen ɲɔgɔn na an t'o lafara cɛku o ma fisa ko taali ye ɲɛ ko muso ɲumanba sugu dɔw bɛ ko a bɛ komi n'i ye kabaforo sɛnɛ sirada la la ilaha illallah maaw b'o kari waraw ko ale ma maaw tɛ don k'o kari hali waraw t'o to yen maaw dɔrɔn bubu kana sɔn o la dɛ ala kosɔn hali solow mana sɔn o la ma solonin fɔ dɛ n ko solow mana sɔn a la o t'a to solonin ko kuma de kɛra ayi kabadun solo ni ɲɔdun solo ko don ne kan bɛ solo kɔnɔma ma wala i sera kuma ma sa ne kan bɛ solo kɔnɔma de wala a bɛ kɔnɔ k'i ko solonin tɔnja ayi solonin tɔnja ala y'ale miniji dɔgɔya moro ala y'ale miniji n'i ye aw ka dɔn Jaba Sora I love you ou bien o tɛ fɔ dɛ a bɛ fɔ kɛ mun b'o fɔli la fo ni maa min y'a lase so n'o tɛ o bɛ fɔ dɛ k'an to an ka koko naani ni ɲɔgɔn cɛ an b'o fɔ an da cɛmancɛ la a banna moro min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Jaba Sora moro k'a ye aw ka dɔn kuma gɛlɛn dɔ fɔ ani nin jugujugu dɔw fɔ k'a dɔn dɔw kɔni nana ka taa aw ka dɔn min ye a ko bi procureur ka o ye video lajɛ k'a lajɛ a ɲɛɲuman moro aw ka dɔn Jaba Sora ko hali n'a ye baliku neni ni jarabilen don a la ko a tɛ digi la koyi a dɔw bɛ ten dɛ ko nka procureur min bɛ yen k'o ka sira t'o si la procureur ɲɛ t'i ka cɛɲa la koyi cyber criminalité ale ɲɛ t'i ka cɛɲa la koyi i ka jugu moro a kɔni a bɛ ka dɔn Jaba Sora a ye Jaba Sora minɛ a ni ka taa n'a ye garde à vue la o y'a sɔrɔ a bɛ ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ ka dɔn grève bɛ senna UNTM ka grève moro grève bannen kɔ ko yalima a bɛ ka dɔn Jaba Sora moro a bɛ ka dɔn dɔw yɛrɛ ko k'a bɛ boli dɔw ko k'a ma ta ye fɔlɔ ko hali bi a bɛ garde à vue la garde à vue la moro maa kɔni t'a cogo dɔn n'o tɛ Jaba Sora mais est ce que a bɛ garde à vue la min
sandarama meri wala ma beji la am gon me ko di comme gendarmerie la ou politique la ou garda villa beji de brigade d'investigation judiciaire de Benin Chama ko no ya soro ko ndu tiere la anta la jangata négociation ge yala e ma ko love you re kama anta négociation ge mbesonga major wele ka la jeni solution mbesonga o gagné gagné ni ma la jeli na ya sura be gagné nyama ka la je na ya sura jaba be gagné ka ma boy ka alna ma se ka bla ay vient wodin gay ay isu ka love you ko I ka love you ka fa chum na you love you ay ego ko you love her rewa akuma ay antele la kan tay ako ato to na bulo ni ma foi zoro ni ma foi zoro ile la kan to na bulo jawa ko ki wata do la mi fama le la kan ni kabno e sanu do ngama ko do tara do ka sanu nyoma sa Dubai la jawa rek mané do réseaux sociaux ko no le la kan ay sanu de fola le la rek ko manjam le la ate ajajabe liga ko yi ay ale ni ngadi ana ga maraje ya abo ma vote ti baro ko do be ulu tlonge ulaba me ga sabere abebe dam ne tlongan ni me ni me ga amina rek ka bende o kadne o ankanu ba bela jelema samba Traoré kitate pela ambafu ka Mamoud Diko ka folike nanyo folike alu sidibe ale anyere denye aban fe kado ka fo équipe soir groupe renouveau équipe soir alu sidibe ale be an fe ande do abe barake meribala meriba kelen fana nay ganake anka foli ba fana merila no fana ban la me ko sebe isu ka foli foy ligi amba le fo wa kabara ko ya fo kati fo warila muro ligi go muranga ligi gram merenga muro mi yera la nga madam no ama e madam Tundura kati aweka do mi koko muro alugo ko alebe ka kele asade yego jabate ale amba fuka wali mondo muro ko abi ngali mi ko atete kam kateme telefewa anga atika teme telefere mamur konda amba fuka wali mondo yera balma kado ale be awekado yirima jo muro awekado wara ka trafarala no bora ambe folla se mama tonima ale be energy la ka fore kone mi marsumare kata se Ousmane Sangara ale ka san gouverneur Moussa Bala Soumare ale awekado nyera la ale be fo kay au gouverneur do kanu bela jele fo tantia wajara nyamoy touré ka nyugudu damba amba fo ka wale mando alu kamara alu bege kamara fo ya fo diboli morbo suntura amba le fo ozufurela fo ya fo kenyeba ami aidara bani ashimi abaka la jarabi soko no ko jemu ka inte tema ka chushila no yi ka do ka fo ala yi achemini ji doya ala rebe filiya la gunga ko groupe renouveau de ka ka filiya fo ala mana on ba de me ka ka duskasi ka kla ya rabbi ala ka do cheda adaro nema ka refana me ka lame amba fo ko haidara aka do ka anyere fona yeni ala ka je ko na amba fo yusu wati sebe ko korona amba nyongri yabi ka befu ka do ka be barkada akambe inshallah.